Mali premier ministre ale no labla ni oye colonel Abdoulaye Maïga ale nana ka bo aka tamala New York jamana kan Niger jamana oye ayere ka fo ko fenfe ko ne petrol ma fewnye ni obebo uluka jamana kan ko osi kana do Mali konnala ba jangara duanza donzo ulu willa ka yesiratike anga ministre so mbe no ni o ka bara nyeshle no dina kuma ule sebenke ni ka mawludu don kon fo ambalma amena ni kibaran ne wala we o ka bidon kibaru konnala anga bi kuna funi folo o kon ne Mali premier ministre honorable o kon nana ka bo aka tamala New York jamana ka wala dona ka fo ko premier ministre ale ni ministre m kon fene ka bara nyeshle no jamana ulu chela ko ni nyana bolima ni oye ministre des affaires étrangères ulu kon kuntara New York jamana ka wala sa ka se kata Mali koni joyorofa je tomba o koni ka tonsigi ko biolum vlani wolum vla keneka wala dona ka fo premier ministre ale koni ka ni talina akoni make nimisa e Mali kon ma tabla akoni kumala ni ka bela jelen koni nimisi was o kum konnala aka segini konna kana Mali jamana konna fasodo en koni chama bola ni ka ta akumbe fo panguru so ba ere konna ni oye aéroport international kana fo Bamako dugu konna la fo monument de l'indépendance nu fanfe kala dona ka fo ni strajan nu bollen ko fe Mali transition nyama ni oye colonel Assimi Goïta ale premier ministre colonel Abdoulaye Maïga ka okumbe chugo nyumana kala dona ka fo premier ministre ale koni sele Mali kono yanno aye ayire ka fo ko ale koni ye kuma munun koni fo ko maldew haklina do ko wafene ko maldew koni ka chiro ne do ale da ka alasi koni atakala je ko kabika CEDEAO yere koni ke CEDEAO ye ko janfa wale koni mataka a jamana shi segere inafo ataraka Mali segere chugo amna sabla utara nyangili bero ko nda Mali kun munun koni make ake chugo yere koni fenela wafene ni ke kun yere kunte ula fene ko ni wale an koni himbe kera ka soro Mali ale koni be lakana balia o kollo konnala aya yire tuguni ka fo ko kuma we kuma la ko ulu koni kunte se ka to fo balia ko ina fo Côte d'Ivoire jamana ulu koni ka finitigi munu minela Mali kono yanno ni uye mogo binna ni woro sisa aya yire ka fo ko ni ko damne ko mamunu yere koni kuye ko inche fo ko ulu klela ka uche ka bo Mali jamana koro sabla jokundira Mali manga ko to laban ko akoni meka ke Mali jalake ko ulu koni tena seka usiki ka okola jeti ko Mali jamana de koni tena jena jamana sika na kana fo ko igoni be bingal ka wale ta ka nyasi Mali ko wa anga klaka amakun okante ko wa Mali jamana ka klaka amakun okante to iko ko make ko akoni kuntena seka nya ko fo ale koni ka adado Mali koni hukunga ko la jembe nyana wala sa mogo be seka afamia de kumunun koni be Malika wa klala ka yere ka fo ko Mali koni jamana ka horonyale ko wa fene ko ulu koni tena seka uwa jamana koni mara koni to mogo were bulu ko ga ko u koni tena uba sigi ka fo koni ma ko ka bela jelen koni na donya ko ni jamana fenfe koni manye ka fo ko ini Mali awbe barake nyokon fe ko akoni be ke nyogon boya konnala ko wa ko ay baraw konnala ko nyogon gasisigi atnata ulu yere koni fene ko sabla ko Mali koni jamana kan horonyale ko ni jamana mun koni maseka o famia ko ni koni awati ulu koni ka afamia ka fo ko mogo were koni tena bo iga jamana kan kana fo ko ibena Mali marachuko koni yire Mali nyamaula sona ka bo kuma la akoni ayere ka fo ko ulu koni fleka kelem koni indamne ni ko ulu koni tega ke wala sa munu koni me fangala sa ulu koni be seka anafa soro ko sabla ko adabola sinima sin ngene ma Mali munu koni bena ulu koni ka seka ni bara nunu koni nafa soro ko wa ko ni kele nunu koni ko atena seka nya soro ko funi pela jele yere ko kele ka o black refe kele bela jele koni ka ke kele ni oye Mali ko koni kele ko o koni la Malde uga wili ka jo o koni be seka do ndala wa obeseka nafa soro ko wa Mali koni ka ni wili ka jo nunu koni fene ko atena ta ben ale nin kileya fo o ka sabati Malde bela jele koni ni nyonche kibara ware mambulo kada kuloka o de Niger jamana ule ayere ka fo ko uga petrol ma fem mun kon be no ko asikana na do Mali jamana konnala kala do na ka fo septembre kalo kile mugan kile sebe do bora Niger ye jamana nyamo do koni ka yorola sebe mun konnala akun nyinne do ma do kon fe ko u kana son chogosi la krenkeren yala jamana do ayo ko u koni kana son chogosi yala Niger petroli o koni ka bo walma petrol ma fem nu u ka bo ka se Mali konnala ko ga ko ministre mo ko ulu koni sente ala ko mun koni ministre mo ko ulu koni ka barakelawnye ko o koni be se ka bla kanadi uluma wani sebengale konnala ukrala ka yire tuguni ko yamoria koni kundile do do ma ka foko ul koni be se kata Niger jamana kono ni ka yem petrolini a petrol ma fen koni ta ka boni ay ko wa ko o yamoria munun koni ndile no ko o beka tige o yoronina ko wa ko yamoria kana di mo wore fenema ka boni Niger petrol ma fen koni ka do Mali konnala ka wala do na ka fo ma chama ul koni ayire ka fo ko Mali premier ministre o koni ka kuma la Nations Unies kenekan ko o rekele me soro sababu ni Niger jamana nyemo ko
ulu kɔni ye ni hakilina in kɔni ta nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sɛbɛn in kɔni ko dati min kɔni bɛ a kan ko o kɛra kabini septembre kalo tile 21 ni o kɔni kɛra ka kɔn Mali premier ministre ale kɔni ka kuma ɲɛ Nations Unies o kɛnɛ kan ni o kɛnɛ kan ale kɔni kumala fo ka don Niger ale jamana ɲɛmɔgɔ kunna nka k'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni ye nin sɛbɛn in kɔni bɔ nka u ka sɛbɛn in kɔnɔna la u kɔni m'a fɔ kun kelen min kɔni na u kɔni ye u ka taji ka o kɔni tigɛ Mali jamana la nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da kulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Bajangara Douanza o sira donso ulu wulila ka o sira tigɛ ka sababu kɛ yɔrɔ tiɲɛ kojugu ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ sira min kɔni bɛ bɔ Bajangara ni ka se Douanza ko o sira in kɔni ko a kɔni boli man di tuguni ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiya in kɔni na ko a tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna walasa cogoya min na nin sira o bɛ se ka dilan dugu donso ale kɔni ni duguden dɔ olu kɔni wulila ka fara ɲɔgɔn kan ni ka sira dɔw kɔni tigɛ o sira ninnu kɔni tigɛli o bɛ daminɛ Orodu Askarba Douanza kɔnɔna la wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sira ninnu kɔni tigɛlen don kabini sɔgɔmada joona fɛ fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 wagati la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sira ninnu u tigɛli daminɛla tɛnɛn don septembre kalo tile 26 donso ninnu kɔni ka fala ko ni ulu kɔni ma nin sira in kɔni tigɛ nin cogoya la ko jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni tɛna ulu ka laɲini ta sɛbɛ ko wa nin sira ninnu kɔni ulu tɛna u labila fo ni u baara daminɛla waati min na kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali ministre som kɔni bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsilen don diinɛko ma olu ye sɛbɛn kɛ ka mawulududon fɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ministre so ale ni a cakɛɲɔgɔn dɔ ni o ye commission nationale d'observation de la lune olu kɔni ye u hakilinaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka a yɛrɛ k'a fɔ ko mawuludu o kɔni bɛna kɛ octobre kalo tile 9 ko wa a den wuli o bɛna kɛ octobre kalo tile 15 k'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko mawuludu kalo ni o ye donba kalo ye ko o kɔni bɛ daminɛ bi araba don septembre kalo tile 28 k'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko mawuludu kalo ni dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a wele ko donba kalo ko o bɛ daminɛ bi araba don septembre kalo tile 28 an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna